Mrabe, comme il melike nim kala ko na bele dilin kono ulabe ka sanani mena communique min kala ka belema of stream. Facebook ka, YouTube ka, amume ka nlaje, video aya partager aka aimer avec quelques membres. Ayami yiraka chorobula, ani yiraka msokhrobola, ani yiraka kabila bela beka frando ka tani video kala ka lame. Malik kunkolata dondo, damana don kunkolata dondo, bomi ni bi alamisa janvier kalo klem wa andu adva tarekula ayani vocal ayani video ake ala akat chorwo kame video ake ala kham chorwo kame aya bugbe faradro raka bafu sigaka kala peredele kame umi fara bishuna kabe alamsama janvier kalo klem wa andu utariku ku aserenabe wapo gwari ko kata kamali taraku taka bamta salali ju munumba kolana ko ka joshika bui akeya ju munumba fono ko ka joshika bui ku tariku ku gomitara ka isorota ka afaju ka efase shuna ka be alamsama janvier kalo le mois en deux au dégagné à balmaka de blessa memeda meuble awiye video à partager me donner awiye colonel Aboulet Baiga gouvernement ka porte-parole ka communiquer comment au fur et à mesure à la main au fur et à mesure va belema avier bulo à partager en antenne la dague na la chocolelo kokacha chocolelo ata communiquer dont les teneurs au nom de nos plus hautes autorités. J'ai l'insigne honneur de donner lecture de deux communiqués dont les teneurs suivent. Apoko Mali demande numéro Bertola kuno wulubu allemand tanim bataki fla ko kala awe ko abavagi fla apona comment ko afle Communiqué numéro 064. Abo bataki flan oui bataki mi a numéro 064 Gouvernement de la transition. Mimbora transition fana yoro. Le gouvernement de la transition constate avec une vive préoccupation Que gouvernement transition gouvernement est déterminé que ni comme on a gambé le bay. une multiplication d'actes inamicaux, de cas d'hostilité et d'ingérence dans les affaires intérieures du Mali. Ko fem lo wale li se wale te du bo minu ni atika dabla rika ke takter wale mulundo ni ka seno mali kono kola no wale te du be mon be dankale mola damana la mali la Par les autorités de la République algérienne dan te modala munu ni avec abo alije les publics ale nyamoro yoro kanyeshi malima démocratique et populaire. Toute chose portant atteinte à la sécurité nationale et à la souveraineté du Mali. ko be wale munu ulu kon be dankale malika yera ma horeala wabe dankali malika lakana fanala Au nombre de ces cas que nous condamnons kwero ale namna do ko mun kera ni amba kon o ku chela figurent, entre autres, kwero wale be bela inafo demna se wale munu masa 1. talo L'imposition d'un délai de transition aux autorités maliennes ou temye ka transition ou bani ou beladeli ka domefo ko biul jakle de mana nyamero ka ko biul jakle malika algérie ka barola ba mon avec ka kon afoko fola du men we ka balda jakle malika biul me transition karaba de manière unilatérale. wa ou wele enfala wele mingo mi fandele makobo amasi yafo kizi de medo de la ka fo kwivna na ni jakle de manaka ka soeli moma bala 2. fena L'accueil sans concertation ou notification préalable lo tamaro bisimla ko de manaka ta so moli malako bien amani dina la fena au plus haut sommet de l'État algérien wa pol more mulu bisimla ou bisimla alizeri memero parle fait de manade légalé la les citoyens maliens subversifs le mali de manade brundo munu ka bae ka wuliga do chet buke silver shonde ka wuya do boke sentim de lo community clanade Daibito, duma ben misenuna, dara misenuna, wasa de manabisa la inaramituna, ou de manade mon da baler ou élevier, algérier ou no bisumla. et de citoyens maliens poursuivis par la justice malienne Ani de manade ndao, mi de manade sharia kelonoka ou mamene. pour actes de terrorisme. Waka samobleke ou kay detiga wale barawi. 3. Semanan, L'existence sur le territoire algérien du bureau assurant la représentation de certains groupes signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation issus du processus d'Alger, devenus aujourd'hui des acteurs terroristes. Usalana, we amebdu melena fobi. Femye, diakou malfati ou munu mumbe nu blomobla accord d'Algila. On a binu voulu no kaus no teluzum welela. Ou kelemuku ka, bureau bosili Alger de konanan watina. Ou bureau de vika ou ka baraoke. Rola du main. Ou a boule fakra c'est no Alger de konan watina. Me we terusu mune mafata de manakama. Ou keleno ku boulemobla accord d'Algila. Ou keleno ku ka boule fakra c'est Alger de watina. Voilà vana mal gouvernement pour abofkan Algérie ka barola 4. Nandam La volonté des autorités algériennes à maintenir le régime de sanctions des Nations Unies ko feme Algérie nyamorole atella mumula nole
nation jinei mie e régime de sanction minta mali controla ne wuli ya dobi ta ka walasa ka wuli ko Algérie bi ka nyini walasa o régime de sanction o kana wi ka ko malika o sinsine ka ko malika et régime de sanction oui et régime de nyanile de do ka nyoshi damana. Concernant le Mali, au moment où le mouvement des non-alignés, la Fédération de Russie, s'opposait dans l'intérêt du peuple malien qui demandait la levée du dit régime. Ko Algérie nyamala ko no mo ko o dangeli no ou popotma de male pantola male jugala wati mina ni famille le si diamane ani mouvement de non-alignés o lu ka ni no wati mina ko ni nyangili akabuli ka ba malika ko wati kile Algérie ka o nyangili ko holebo male jugala. 5. La main cachée des autorités algériennes dans une manœuvre consistant à imposer un chapitre sur le Mali dans le document final du sommet du mouvement des non-alignés. Koparadona migrie Algérie bolumin de bolendo selen kofa sebami ni ani apman fo oye don de monona ka fo ko mouvement non-aligné Lucas Sigila wala pour final au document final ni ka selen ko économie mettra Mali juwala ou Algérie bolu de be au prophète dibila au bala fana au kona en gouvernement fait. Kampala en Ouganda sans le consentement des autorités maliennes. À l'argument des autorités algériennes, selon lequel elles ne sont pas à l'initiative du chapitre contesté sur le Mali. Oui, femmier Algérie numéro ka dernier kamye. Nous n'avons la foka foko, femmier ni sédarier, ni yole mekanat brala ka nesu Mali de mon numéro au côté à la. Au femmier ou balanyo ou algamin ou algamim Algérie numéro boulot. Il est utile de leur demander la raison pour laquelle. Ou en afin bougon sebe. Car Algérie numéro minimum watina plomb du de là. Ils ont été les seuls à s'opposer au niveau des experts à l'amendement proposé par le Mali en affirmant que toute modification de la rédaction contestée devrait recueillir au préalable l'assentiment des autorités algériennes. Pour Algérie numéro mounmika foku dala que c'est que dala mneka que kuni ou commune que la ni Mali a con kolu cap dalata la communiquer que au lune là fait mieux compte de benon pour Javid Moré et comment le compte tutelle de l'Alliance des États du Sahel, même dans ce ramage de mon entente fait. Or, Algérie communiquer qu'à Foko, aller s'entendre une coina, aller boulota là. Or, moi demande, m'aller communiquer na Ogoko. Algérie du coup, comment me faut, Okma, monila, Algérie sona. Birgena, ni ministre des Affaires étrangères ou sigla, ni ana ministre des Affaires étrangères yafo. Kone seba minflane, yola do bala, en mandi Mali, ati ben Mali ma poka bala. Or, comme on a koko bilo, Algérie a foka leti djani aye akabala. Pour faut aller katera akat demanda sample les délégués malabo ko atolo hakila de nini fola donc ba yela kafaka à toi là allez no ba kola et ne boloko etenye et abune ala ete arabala te fait gela mona blu mona fola pour kabala ta ko ayi ko afana bala au fait data une ali karasu ou kanya fode l'analyse de ces cas. Oh, nous connaissons bela délai fleur ko dinama dolena. Il ressort une perception erronée des autorités algériennes qui considèrent le Mali comme leur arrière-cour. Koda, nous connaissons bela délai fleur dinama dolena. Formeli me bala ko rode ka foko fe me Algérie nyamori. Ou connaissons ka Mali fleur de inafo ko so ponana fando. Wa me ko so pofela ça de ni so de sa so kabu o so fando ko be wete kulu konane. Bon Mali kelendo Algérie New famille ou belle de l'eau fait les dynama de nana, il va faire kafoko Algérie comme maluflé à ta sous fan body, à ta sous coffret. Ou un état paillasson sur fond de mépris et de condescendance. Par ailleurs, le gouvernement de la transition prend à témoin l'opinion nationale et internationale. Sauf des thèmes, malais gouvernement famé, coubé dieu belle délégation avec un malais belle délégation national et les invite à constater l'écart entre les manœuvres d'hostilité des autorités algériennes d'une part, et d'autre part, la responsabilité qui leur incombe au moment où elles siègent au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies. Koka beka chere beka ladien, dans fala mimbe, Algérie bika voulait domunu ke dougman la solalot. Chene sa fait que nyasana de manama. Ani, femble Algérie nous watina ka foko ou conseil de sécurité qu'on a fait mamoulon permanent. L'instance chargée principalement du maintien de la paix et de la sécurité internationale. Wasaka fam bosso de kobi dien bela delin vele, ka bekel chéri, bela delin ka detemele. Donc fala mime Algérie, bika vouliga jomike, dougman en a fait rolon fait. Voilà ça ka den karim malila. Ani djara mime Algérie pour le conseil de sécurité là comme mamou permanent. Alors le conseil de sécurité c'est de voilà ça Jamie c'est qu'à berceau comment famille voilà ça qu'à famille comment de mon fait allez les bella conseil de sécurité là voilà ça qu'à bala que die qu'à berceau voilà les économiques à bala que doumana là voilà ça qu'à dankali malila donc là il faut il y a déterminé que dans faramimbe il bla la timina ani il ka bara mingazi ça dans faraba bolu non jackmas mais il bla la timina il ka potin au sinake famba. Le gouvernement
gouvernement de la transition, tout en condamnant cette attitude, exige des autorités algériennes de cesser immédiatement leur hostilité. Femme Mali transition famaye Algéricaine wele mon coup d'ap akon au fana kofe ou be ay dako Algérica ni wule gadel ni dantal wure mo kanasi malima ou kado. En outre, Pourquoi fait les relations de bon voisinage exigent des comportements responsables qui doivent être guidés par le sens de l'empathie et le respect mutuel. Ko fo dru fo temele ko fe gabre ko femye siginorena talabroye o ba nyini bela delika ido la ani denora salma amure teme ani no jef. Le gouvernement de la transition serait curieux de savoir Ko femye Mali gouvernement fana nyamore Mali gouvernement fana curiosité dans le monde photo bornana. Ils seront curieux de savoir nada le sentiment des autorités algériennes si le Mali devrait accueillir au plus haut sommet de l'État des représentants du mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie. Ko an wani mlore menasana ame farabe anega bana kradoya alizeli flakan welen mikane alizeli ka tabolo bnakadume ka famille bnakadume ko wule dom bnakadume mi mbali douze alizeli fait non diakulu doble non pour le mouvement des Kabylie mu sileno ko wa kablu ku ka yelma khorata ka fara ka vo alizela pro an sileno on me farabe na so ni on de ru bisula anay demana ka malika sisa oh alizeli fanam nana ou femme todi. Le gouvernement de la transition saisit cette occasion au color de abetami wadu votre follow au color de Nimpo, perflé, ou ma mim mandia kakila, Ivona Kanaki Anna. Ivre community au masisam. À de demine, Mali colon, Miniam Rafata, ou un balikla, Miniam Mafata, the Malian Fara, Minimum Rovan Malik Glafre, et le plus bissimile fait. Et qu'à des demine non sur un an de community la César. Me le bon fana big fait, peut vous faire voir, et les bonacida, n'a sur vous de bissim n'a pas fait, et non for ça. Et non fait, avant la déroule. Pour rappeler aux autorités algériennes les relations séculaires, leur hostilité nationale et internationale, et les invite à constater car entre les manœuvres d'hostilité des autorités algériennes, d'une part, d'autre part, responsabilité que leur incombe au moment où elles siègent au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies, l'instance chargée principalement du maintien de la paix et de la sécurité internationale. Le gouvernement de la transition, tout en condamnant cette attitude, exige des autorités algériennes de cesser immédiatement leur hostilité. En outre, les relations de bon voisinage exigent des comportements responsables qui doivent être guidés par le sens de l'empathie et le respect mutuel. Le gouvernement de la transition serait curieux de savoir le sentiment des autorités algériennes si le Mali devrait accueillir au plus haut sommet de l'État des représentants du mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie. Le gouvernement de la transition saisit cette occasion pour rappeler aux autorités algériennes les relations séculaires et fraternelles qui existent entre le peuple malien et le peuple algérien. Oui, un peu même Mali, transition famille. Ou Algérie radine les digi. Dienorenia, même Mali n'orienté n'a le cessan qui met chamon n'a le cessan bichamona. Les points majeurs de l'amitié entre les deux peuples frères remontent à la guerre d'Algérie. Oui, Dienora même Bani n'orienté badiala, ko ovitalafu, wati menani kalap me Algérie kunga. Lors de laquelle le Mali a notamment offert son territoire. O kele mun konnala. Ni Mali a kat demana labla Algérie ou cordo kon ou sigaka. Ka kele lambe ka du kele ana demana fando ou aena awal sigia. Ama de ka du kele noa fam falura coup de me kele bona. Arrière au Moudjahidine, ouvrant ainsi un front sud. Participer aux affrontements armés contre le colonisateur français. Ou enfin autre me le ko fait. Kele mun duna Algérie ne fora se no reto wala Algérie yelma khora so. Ou paina simbu kele fanana sadri ka tchadou ni la blata praka Algérie de me français kele wala sa Algérie sera ka yelma khora sur le drôme. En déployant des combattants maliens aux côtés des Moudjahidines sur le territoire algérien pour défendre la liberté et la dignité des Algériens. Voilà ça fait mais Algérie ou ka ouais dembe ou quoi yelma volaya wala sa ko buna pour te boter tomna ou paina ten drona do ni la bla malien ou yela bla la matu bonema malien bla et vous ka kala Algérie ka Algérie de me à français qu'elle est voilà ce cas il est mort ou quand d'ambé c'est la soupe motrom défendu la cause algérienne dans toutes les instances diplomatiques ou à kakera Algérie fana demain ka Algérie tour la comment ka la faça diplomatie bien fantel nane fan fenit Algérie tour du foyer ou en clair ka Algérie la faça pour qu'un obela déléga jusqu'au recouvrement de leur indépendance donc à taraf domina ou ka yela mahorien d'afalé kaso. Le Mali invite les autorités algériennes à se remémorer également leurs responsabilités dans la détérioration de la situation sécuritaire au Sahel. Quoi, ou va ni Algérie numéro fan fait ou mais ou joro minke ou jara minbe fait mes Sahel comme là Allah kana tieni ou c'est mimbalade ou milo fanala. S'il est vrai que l'intervention de l'organisation du traité de l'Atlantique Nord OTAN a exacerbé la menace terroriste. Kona ou et na sur ni tieno. Kafako fait mes protéines ou les datos mais qu'à livi salaire
nlidi segeret nole kolala bi ambela delika benu kala sababe kana la kana bola ka be falaka ka sali bisi baza. Il n'en demeure pas moins que ces installations dans le Sahara Kolon fana o kofe wa anana douala fana Algérie fanan ulu ka jakulu membe groupe salafiste pour la prédication et le combat, le GSPC GSPC algérien fru fana ka sigili mali kolofala la algérien, puis son allégeance à Al-Qaïda ani ulu tege dilimike Al-Qaïda ma qui marque l'avènement du terrorisme international dans la région. ko prikala sababu kanani fana terrorisme international no jembet de kulturu si feve bulu bebu tege di doroma ana mali kolofala la donc moi voilà du mel naso ne autant que vous voulez que la sababu ka levitien molvin wigado que la sababu ka kolala la se oma una taota Algérie fana ouais jakulu membe no GSPC o stigili mali kolofala la ulu tege dilimike torosi gubu toma o fana joro babe en cas insécurité là moi comme odem. Le Mali réaffirme son attachement à la promotion des relations amicales et harmonieuses avec l'ensemble des États du monde. Kweo Mali jambe denoria la waka barake warasa telia ni balia bisisi de malon ni ndonje Mali jambu la pasabe haki bula ambe barake o kapasobe. Sous respect du principe guidant l'action publique au Mali, Wa kasamani Mali kele no ka jose munusa don sel mundo ko wa pul Mali jamala barabe bara de kenna Mali tola ma ke de mana dum tola u kan asinsi don se munka dans la bulu fana bunya défini par son excellence de le andai de manimo aslut butaye ou fanyana toromna. Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, à savoir le respect de la souveraineté du Mali, le respect des choix de partenariat et des choix stratégiques du Mali, et enfin la prise en compte des intérêts du peuple malien dans toutes les décisions. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens, fait à Bamako le 25 janvier 2024. Ko ala ka Mali barika ka Maliɲɛnw kisi ko nin kɛra Bamako janvier kalo tile 22 san 2022 communiqué filanan an bɛna taa ale de kɔnɔna la sisan n'o bɛ accord d'Alger fara k'a fili kɛrɛfɛ. Communiqué numéro 065 Kunnafoniya jose ku ani duwaram duruna du gouvernement de la transition min bɔra Mali journalisation dans le cadre de la mise en œuvre ko da Mali gouvernement da senani accord d'Alger la balale de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger signé en 2015. par contre le Mali union nationale et internationale Mali tamel son gouvernement ka senani seda min bɛ na vako accord d'Alger ni abora processus d'Alger la ni o ye wuliga dɔ min kɛra Algérie wolola sɛlɛn min na ni a wele ko accord k'u ka sɛbɛnni o ladalali ye Mali gouvernement al Les faits graves ci-dessous. 1. 25 janvier 2024. Communiqué numéro 065 du gouvernement de la transition. Le gouvernement de la transition dans le cadre de la mise en œuvre de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger signé en 2015 partage avec l'opinion nationale et internationale ko ka sɛbɛnni we Mali gouvernement ni sɛbɛn min na siyana 2015 o kɔrɔ ko ni hakilila ninnu an bɛna tila ani diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn tɛ hakilila minnu bɛna fɔ les faits graves ci-dessous. ayo nin dalen dugu ninnu kuma fɔra jumɛn ka sɛnɛni sɛbɛn ye sɛbɛn min a bɔra wulikajɔ min kɛra Algérie ni bolo bɛ bila sɛbɛnnen la 2015 Mali gouvernement fana bɛ nana ɲɛfɔli dɔw kɛ tojugu dɔw bɛ yen nɔ an bɛna tila ni diɲɛ ni ɲɔgɔn tɛ kɔla k'an b'a kalama donc an bɛna diɲɛ fana bɔ a kalama tojugu minnu kɛra nin kɔnɔna la. Le changement de posture de certains groupes signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali o ye fɛn min ye tagabolo falen ye jabolo bɛɛ bɛ yen nɔ minnu m'u belonɛ bila nin sɛbɛn na olu ka tagabolo falen u ka suguya falen. issus du processus d'Alger devenus des acteurs terroristes. Ne bɛ mɔgɔw yɛlɛmana ka kɛ jatigɛ wale kɛbagaw ye jɛkulu minnu n'u suguya falen u taabolo falen wa u yɛlɛmana ka kɛ jatigɛ wale kɛbagaw ye. Poursuivis par la justice malienne après avoir commis et revendiqué des actes terroristes. De capacité des choix faits de la souveraineté du Mali, le respect des choix de partenariat et des choix stratégiques du Mali, et enfin la prise en compte des intérêts du peuple malien dans toutes les décisions. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens, fait à Bamako le 25 janvier 2024. Communiqué numéro 065 du gouvernement de la transition. Le gouvernement de la transition dans le cadre de la mise en œuvre de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger signé en 2015 partage avec l'opinion nationale et internationale les faits graves ci-dessous. 1. Le changement de posture de certains groupes signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issus du processus d'Alger, devenus des acteurs terroristes, poursuivis par la justice malienne, après avoir commis et revendiqué des actes terroristes. Kuivo, wala fala membe la name o piani Germany nyo de nami German la podula, wala fala we jumen, we jakulu mumbe la nu burana bla, jakulu do da betet, we burana bla ni accord selena, ulu suya falena o tabulu falena.
oui elemana kakai datige wale ke o yu mat bauma wa mom mi datige wale ke kanish ata demana ma u plaka bo fa sebon ke ka bataku ke ka la ko chere la wala mun traga demana sigala ni ka demana do sigere kolo de nol oui fallait frana capacité de la médiation internationale à assurer le respect des obligations incombant aux groupes armés signataires que temye jako nu fana sigira jema fe ku ba kuma jema tola ulu fala dizela ni japul ko fole nu ta u jabla ku bla selaka ni benkela ceramica malgré les plaintes formulées par le gouvernement de la transition kudo mali gouvernement anye damata siken chamando mi japul yalola ni oye japul mi sigira ku ba kuma ani mulu li noretet wala sa seda ibeba bunya turu munna wapu depuis ou desala ku ka barake al mali gouvernement damata siken chaman kawye mi bavila ka fa ko mi jakulu muno ni ma fatu nuno wika asoso de gramika au bela ni jakulu won desala ka barake à travers la lettre du ministre de la réconciliation ko anye bataku wala tuma bataki mi na bola ministre de la réconciliation fait non le grand pilote colonel major Ismaël Wage de la paix et de la cohésion nationale chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale en date du 24 février 2023 ko o bataki minchila février kalu le mois en inani sambafla ani mois ani saba adressé aux autorités de la République algérienne bataki mi ne anashina kati Algérie mémorément sobla ulu debe jakulu migana fora bek ani ngonje ulu debu u jakulu nyama donc damakashikan dona mali gouvernement fait kadi Algérie ma mina kala février kalu la sambafla ani mois ani saba Kafopo, ayam man nouvel. Oui, boulano bla selena. Wapo flende kata wala ken 1070 talani norene mimit d'un cari de mana. Wawien beka fait que vous boussons la fait vraiment flende gabe brado. Démocratique et populaire, chef de file de la médiation internationale. 3. Sabana. Les actes d'hostilité et d'instrumentalisation de l'accord de la part des autorités algériennes. Koulou féminier, ka apop dalizeke, ou ket navien, mon le me ato et Algérie yɛrɛ fama bi ka accord d'Alger instrumentalisme we ka fɛn dɔ ta k'i sisi a kan ka sɔrɔ laminiw wɛrɛ bi la o Algérie mɛmɛ dɔ fana de ka don u baara kɔnɔna la ka u sisi accord d'Alger kan ka sɔrɔ k'a fɔ k'u k'u ka lamini wɛrɛw sabati ni a ye o de ka fɛn dɔ instrumentaliser a tɛna de bɛ da diɲɛ dugu mais laɲini wɛrɛ pa yɛrɛ tɛ la a ko la mili ti kelen donc e bɛ k'i dala gasɛ walasa ka se ka o laɲini sɔrɔ ko Algérie ɲɛmɔgɔw fana bɛ ka accord d'Alger ou instrumentaliser dont le pays est le chef de file de la médiation internationale. Algérie, mais, Diakou nous sigle non pour qu'à fora bekali norantief, ou Diakou fana vous mémoire, ou be Algérie de boulot, donc on colloque les mains de la balena. Mentionné dans le communiqué numéro 064 du 25 janvier 2024 du gouvernement de la transition. Au regard de ces faits suffisamment graves, Ka fleliget na ne fenun la de. Nous d'aller mourir ni à tête doué console. C'est-à-dire à rester la doué à la pone à cela au faux sans falala. Ka semani ne peut du les. cité. Pas du melo ni à boire ta force ça. Le gouvernement de la transition constate Mali, transition fala. Oui, j'étais me légué. l'ineffabilité absolue Femme de inadaptable. Inadaptable pour la demain. Femme, c'est-à-dire femme fla, mais un petit praline ou à solution inadaptable pour la demain. Anya et serre qu'à coré. L'accord d'Alger est inadaptable. C'est-à-dire un article blanc maillot de voir. Un tête grand maillot de quoi bleu du dos. À blotti. Non, mina bon qu'un a tout toi tic d'âme. Nia bon bali qu'un a tout toi tic d'âme. Nia bon bali la qu'un a bala qu'un a tout toi tic d'âme. Ça va, me beau. Nia bon c'est notre tour à tic d'âme. Nia bon la fin à bala c'est notre tour à tic d'âme. en date du 24 février 2023, adressé aux autorités de la République algérienne, démocratique et populaire, chef de file de la médiation internationale. 3. Les actes d'hostilité et d'instrumentalisation de l'accord de la part des autorités algériennes, dont le pays est le chef de file de la médiation internationale, tel que mentionné dans le communiqué numéro 064 du 25 janvier 2024 du gouvernement de la transition. Au regard de ces faits suffisamment graves, le gouvernement de la transition constate l'inapplicabilité absolue. Voilà, pour l'inapplicabilité absolue. Moi, je fais inadaptable. Donc, pour l'inapplicabilité absolue. Même vraiment, on a pas ça. Donc, on a fait applicabilité. Oui, bah, il y a la famille. Ni ketu bala, kolo ketu bala. Maintenant, il faut inapplicabilité ou kolo famille ketu il dit là. Ketu train mérite tradition format de tête de muneke. Amira munena fossade. Ko absolument inapplicabilité absolue. Phénomène de non. Am go fait fera faire non ce cas. De l'accord
l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger, signé en 2015, et par conséquent, le Mali constate l'applicabilité absolue de l'accord d'Alger, ici du processus de l'accord pour la paix et la réconciliation, ici du processus d'Alger signé en 2015. Quand il a fallu qu'on fait Mali, gouvernement, fana, il y a un tétamle, qu'a fait inapplicabilité qu'au du mai, qu'au accord. Min be namba wulu ku accord d'Alger na siena tane na sigi min kɛra Alger nu o kucala kɛra ni sɛbɛ bono bilali kɛra la c'est en 2015 k'a fɔ ko lawaleya togo yɛrɛ de t'a la quoi ko gouvernement y'a jateminɛ k'a fɔ ko lawaleya togo de ti sɛbɛn na ko kɛcogo t'a la labaaratogo t'a la an dala ɲɔgɔn nɛgɛ fadisɛn na bu t'a la an kɛnɛ ɲɔgɔn nɛgɛ fani sen na bu t'a la Mali yɛrɛ de y'a jateminɛ k'a fɔ ko accord d'Alger lawaleya togo yɛrɛ de t'a la min y'a da ka taga kini fɛ a tɛ se ka min nana n'a ye numan fɛ a tɛ se ka kɛ min y'a da ne fɛ a tɛ se ka kɛ min nana n'a ye kɔfɛ a tɛ se ka kɛ min y'a don a tɛ se ka kɛ min y'a sigi a tɛ se ka kɛ min y'a da a tɛ se ka kɛ min y'a sozo a tɛ se ka kɛ min y'a poser n'a tɛ taa min y'a nɔni a tɛ taa n'i ko k'i b'a ta i tɛ s'a kɔ n'i ko k'i b'a nubi i tɛ s'a kɔ n'i ko k'i b'a bila dɔnni o tɛ ɲɛ ko lawaleya togo yɛrɛ de t'a la o de jateminɛ laban ye min yira jateminɛ min si c'est absolu kɔrɔ de fɛn dafalen jateminɛ dafalenw y'a jira k'a fɔ ko accord d'Alger ye ko lawaleyali togo de t'a la o la sisan ni lawaleyali togo t'a la mun bɛ kɛ. Sécurité de la République algérienne, démocratique et populaire, chef de file de la médiation internationale. 3. Actes d'hostilité, d'instrumentalisation de l'accord de la part des autorités algériennes, dont le pays est le chef de file de la médiation internationale, que mentionné dans le communiqué numéro 064 du 25 janvier 2024 du gouvernement de la transition. Au regard de ces faits suffisamment graves, précités, le gouvernement de la transition constate l'inapplicabilité absolue pour la paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger, signé en 2015, par conséquent, annonce sa fin avec effet immédiat. Mali tradition yamaleo bafo bie bafo blé amba da ben blokem ka bella banian ka fo be ka yera bella ko Mali tradition fana anya da sidi accord d'Alger la ka damne bedoen accord d'Alger ko ana puis sozori ka damne bedoen ay sozori de ana ko do aussi sozori pour la bien faire sur de la sala ou le nouvelle sur atamato ana do ka damne bedoen amba da bella de le kulo ka me bella donner ka fo accord d'Alger ko bana wa fi wa fa abana di anta la de abana. Au regard de ces faits suffisamment graves précités, le gouvernement de la transition constate l'inapplicabilité absolue de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger, signé en 2015, et par conséquent annonce sa fin avec effet immédiat. Je répète pour une dernière fois. Au regard de ces faits suffisamment graves précités, le gouvernement de la transition constate l'inapplicabilité absolue de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali, issu du processus d'Alger, signé en 2015, par conséquent annonce sa fin avec effet immédiat. Le gouvernement de la transition rassure de sa volonté à œuvrer pour le règlement pacifique de la crise malienne en tirant les enseignements des accords précédents et en consolidant leurs acquis. En outre, il invite tous les groupes signataires du caduc accord de paix non impliqués dans le terrorisme ainsi que les partenaires du Mali à s'inscrire dans l'esprit du dialogue direct intermalien ouvert à tous nos compatriotes épris de paix et de justice annoncé par son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, le 31 décembre 2023. Le gouvernement de la transition saisit cette occasion pour appeler les Maliens à renforcer la cohésion nationale et à promouvoir le dialogue et la paix. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens, fait à Bamako le 25 janvier 2024. Merci de votre très aimable attention. Mali kelem ko ka jatemne. Ka foko ketuwi de ti akorina la wale tugutala ula jamane naniata ka akoruku ka jo peu pan wa adjole ko fe Mali de jamane Mali nyamel wi babu gelak asika bani siga forte ube babula wela jaku fem beno wi lumdu bulama blani akole salena na solana jaku sinte si barla o xola ko mure bona be apabla tasra o sema do telu su fe barla o sema de chenena i fela de la welendo prena o sendo de manen yamora mo yi colonel libérateur excellence le grand Alexandre Asimen Boita ero le wilom minda ka dialogue mundele ka robas da mundele
Malon ni ɲɔgɔn cɛ u kana u k'u sen don ko la wala k'u akɔrɔ fawa a sara an tɛ duwawu k'a ye wa ala dayɔrɔ yɛrɛ madala ni nɛɛma bɛ kɛ dala jeli y'a ye kilalu bɛ nana ka ban kilalu mɛrilakaw a dugutigilakaw a kabila ɲɛmɔgɔw tilegɛ na ni olu bɛɛ ka adhésion yira la mɛmɛrɛ 50 kɔ olu nana k'olu ti nin ko mun na bilen u ti semako la bilen u ti CSP ko la bilen wa Asimi weleli ni kɛ u nana jaabiw baara